Eh, Maimuna. Maimuna tɛ yen wa? Naam, Mayiga. Mayiga, a kɛra cogo di? Eh, ne ko fɛn in mɔna wa? Awɔ, a mɔna. A mɔna? Awɔ. Ɔ, n bɛ se k'u wele? I bɛ se k'i ka mɔgɔ ninnu wele, i ka ɲɛ jugu fila ninnu. K'u wele. A mɔna wa n y'a tobi k'a ja kɛ, n ko n y'a kɛ fɛn bɛɛ de k'a la. Ɔ, baasi tɛ. Awɔ, n bɛna san. Allo? Tarawele? Ɔ, a ye na sisan sisan k'a mɔna. Awɔ. Ee, a ye burukow to yen. Buru b'a sanfɛ yan. Awɔ, a ye boli dɛ. F'i ɲɛna o e Jara, an t'a lajɛ an ka système ko wɛrɛ ɲɛɲini. Tarawele, an bɛ mun ɲɛɲini sa? Lɛnko kɛ o min ɲinan siliku lɛnko, e yɛrɛ ɲɛ t'a la wa? A tɛ ka sɔrɔ, jamana ka gɛlɛn. E kɔni mana imam kunturu ta mana gɛlɛya yɔrɔ min na, aw kɔni ta tɛ fɔ yen sa. Tiɲɛ yɛrɛ la, kuma tɛ anw ta ma o la. O tuma an bɛ taa Mayiga fɛ yen. Ɔhɔ, Mayiga. Ɔ, a ye n weleli min kɛ, ne b'a dɔn n'i y'a ye k'an wele, cɛ min don, a kɛlen don ka belebele dɔ bila an ye. A dun ko k'a y'a ka k'a ka laya sɛrɛkɛra surɔ k'a y'o faga. Ne b'a dɔn cɔ kɛ m'o la, an ka taa y'o lajɛ. Mayiga ye mɔgɔ min ye, mɔgɔ ɲɛnama don. Mais i hakili sigi dɛ, yɔrɔ wulu b'a ka so kɔnɔ, i yɛrɛ b'a ka wuluba nin dɔn, i sabali dɛ. E Tarawele, ne y'a f'e ye sa, an ye muru ye, minɛ fura sugu bɛɛ bɛ ne bolo. I y'o bɔ min An ka taa dɔrɔn yanni nin ko ka ban joona, an ka taa joona. O tuma an ka taa. Ayisa, Ayisa, sabali. Tarawele, sabali, sabali. Ayi Jara, n bɛ mun f'i ɲɛna, walahi. A tɛ yan. Jara ye k'a lajɛ. Salamaleykum. Mais Tarawele, e delila ka bila ne ɲɛ fɔlɔ. Ɔ, mais alimami ɲɛjugu, ne e ne yɛrɛ ma mɔgɔ wɛrɛ k'e ta. Non. Mayiga, Mayiga, an tɛ. Salamaleykum. Salamaleykum. Mayiga. Eh, Mayiga. Mayiga ye mɔgɔ ye. Mayiga, i kun ye n wele o, ko n ka na, a mɔna. Eh, kuma caman tɛ nin na. Ɔhɔ, ɔhɔ. A ye don so kɔnɔ. Eh, so kɔnɔ? Awɔ. Ah, o tuma. N'a ma kila, ne maa wɛrɛ wele o kan. I ma mun i jɔ sa? Alimami ɲɛjugu, mais n y'a sugu. Tarawele, a ka haramu b'i bon kɔlɔsi la. E tɛ nin ko sugu ye. I ko in dɔ sa, sogo ko la dun. Sogo fan min b'aw la, o bɛ tigɛ ka bɔ ɲɛ la. Walayi, walayi, ne bɛ mun f'i ɲɛna, imam, imam han, walayi, alimami ɲɛjugu, ne e tɛ ne m'a ye. Tarawele, sabali. Ne ka taa hakili sigi de yan. Mayiga, walahi Mayiga, a diyara cogo min na, Ala b'a dɔn, kira b'a dɔn. A barika kɔrɔbɔrɔ faama, ne y'a dɔn ka duman dun ka alimami wele ka na duman dun na, walahi ne tɛ a tɛ kɛ. E nɔ a diyara. Eh, ne ko Tarawele. Ɔhɔn, ɔhɔn, ne. Ne ko ni dɔ ka ba ma sa, dɔ ka na bɛ diya wa? O tɛ kɛ. O de kosɔn e ka ba sara. An ka na dimiyara. Awɔ, awɔ. Mayiga kɔni ye mɔgɔ ye sa o. Ayi Mayiga, ne e ya e ɲɔgɔn tɛ ne ka misiri nin bɛɛ. Misiri nin kɔnɔ kɔni. Misiri ta tɛ. N fatɔma. Eh, n fatɔma. An bɔ. I jɔ n ka nin sigi. Ee wa wala. Ɔhɔ, taa saga in siri. I y'a mɛn. I ye dumuni d'a ma wa? Awɔ, dumuni dira ma. Ji dun? A ji fana min. Ɔhɔ, ayiwa. Ala ka barika don. E Mayiga fatɔmani ye sa kɛ. Mayiga, n b'i ɲininka o. Ne hakili la k'e ye ne wele ko surɔ k'i ka laya de sara. O don, o don. An ka laya de sara. Ɔ, nin dun ye jumɛn ye? Aw bɔra yan dɔrɔn, a y'i sɛrɛgɛ sɛrɛgɛ k'i da dugu ma. N fana ye muru da a kan na. Mayiga, a satɔla e ko ko a y'i sɛrɛgɛ sɛrɛgɛ de wa? A o ye sacogo ɲuman ye. O ye sacogo ɲuman ye. Ne Mayiga, nin kamanagan ye minɛ dɛ. Ne ko e dontɔ. Ɔhɔ. Ne taara i latɛmɛ wa? Aa, tiɲɛ yɛrɛ la, i ma na tɛmɛ, mais an fana donni ma nɔgɔya dɛ, ka sababu bɔ i ka fɛn kunda in na, an siran n'o ɲɛ kosɛbɛ. A ye wo ci la wa? A, n m'a ye bi. E y'a ye bi wa? Kabini nana n m'a ye. A ma ye. Awɔ. Ee. Non, Tarawele, e ka Mayiga ɲininka, Mayiga yɛrɛ de tɛgɛ ma a kan tigɛ wa? Mayiga, i t'o jaabi. Ko n ye n ka ba ni kujan de faga, n ka ba. Mayiga, ba jumɛn de tun b'e bolo yan nɔ sa ko o ba k'e b'a fɔ ko e y'o kujan faga yan nɔ, o ba bɛ min sa, o fɔ n ɲɛna sa. N ka ba ni kujan min bɛ to ka sira tigɛ i la. Tarawele. Jara. A fɔ Tarawele, aa. Imam Jara, nin ye nin kan kɔnɔ don. A fɔ Tarawele, e sɔnna ka na ne ye yan. Mayiga de ye n wele. Tarawele sɔrɔ ka nin kɛ n na, e Tarawele. Mayiga, walahi, bilahi, talahi, ni ne yafara e ma, mɛnɛmɛnɛ kana yafa e ma. Ni ne yafara e ma, kolokoloba kana yafa e ma. Ne ma ta ka Tiɲɛ yɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ la, Mayiga, a kun ka timi dɛ, a kun ka timi. Jara ye mankan, o ye mankan ye, Jara. Walayi, ni ne yafara aw ma. I t'i kure ka ka bɔ ne la. A jo b'aw la, ninnu ka ɲɛ juguya ko kɛra mɔgɔw bolo baara ye. Ee, an ye ba ni N ba sɔrɔ tile ko aw ba bɛ ko jan misiri kɔnɔ. k'o dun, a bɛ tila ka na aw jɔ kasi la. A ko